kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Malion Lumière TV maaw kungan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kungan ko ba fɛn bɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanu balunga uteke au jugu sawo ye abada kaw fo kaw bele jeli wal nyumando amunun sigile non watina ka Lumière TV laje anga funitani bisawma ka wakil jiga foko ambe wati mina abe fode mako kuna funi o kene o wati de selen freni bamanaka ka wala awye korobora kan bamanaka na kalase awma bamanaka kuma do ko angata kunu angata o laban boliye kangata kunu yorola ko bajara kunta jara Lumière TV ka kunafoni jelen ka nyini ka doma wo yanga wulga jona nga atinai ananga bare wa anga kunafoni ndi ala me siga fuitala fili chogotila sabla ibi kunafoni wa ihakli bisigi wa lafia abo lase ima bamana ko kuma do ko adama den kono bara bi fa ka soro ihakli ka fa kama ka soro ma fembla ikono bara la mimbo ke kunafoni jelen nyuma sorle wala la ni wati na mina tanga kunafoni yemi wada anga fintugu no e forces armées maliennes do bawle ko fama ulu koni ye wuliga jo bado ke yoro flala mi ni o fleni aforma ko kulikoro region koni o yoro la ni afo Jafra B ani Jafra B kulikoro region yoro do ni Jafra B koni no ye motifando e ko wuliga jo koni make anga fintugu fewa anga chef d'état-major général aya jira ka fo ko tubabukalo tile muga ani shegi no obena mercredi ma le 28 janvier 2026 kanga fintugu koni wuliga joke ka ni majugu ta ani duru hake ko bone ununa ni yoro fly koni nan yata kalaje kamina chama fana mine ka tila ka wuliga joke anga fintugu bise ka lafiya chigomina sero bise ka tila chigomina manufum bise ka temeta ka sege bise ka noka chigomina ko obaro koni kake wa faba ko wuliga jonu ka bara be benemeni ko sukunni nema mimbe se ka to lafiya koni bisoro mali fambe fe wanyata kalaje abu fofon mako le cible woto dore koy lanyini kanyesi ina fo lakana koma ko anga fintugu bala shu antle ko anga antiga nyoma anga hakilto nyona faso ba maliba akasenga tanye akasenga kortawa akasenga lakana chogamina wayanga fintugu ka wuliga jonuka ko yi ni wati nununa nambore ameta Niger ka ofeno kunu suro shufe kadamine shu damina fo katabla shu ina fo somada yanfana ko koni kungalalembe kosobe uka panguru panyoro fanfalala niata kalaje uka bazu baro be nuba seka fa uka kambaro be nuba le ko 100 akoni galaya do kunkera kanyesi mauma yen nondo e attaque juguba do ye wa turudisu koni munun kuntara ni ko inke eko ubinimsa ala wa sabla Niger afintugu koni wuliga joke ku yara bla waragulula ko hakilla ko faranyonka ka wuliga joke ku fanga ka jirani majugu nuna ya konta ka akota kalaje Abdurrahman Chanindo ale Niger nyama bay bi ayara tara inafo anyeda ko inka ko minkera wa aka fintugu kele ka inafo sanayela sorni majugu nunka ko okoni okera fenya femi jara ko sebe lieta kalaje yoro inkoni ubawele ko inafo aeroport re ubawele ko jori hamani ni koni ataka laje mando avion do koni kumbe no e Côte d'Ivoire ka avion do e ko inafo kolola do masoro asabla akoni ye balu do koni odona ala ni ye ashejira takalaje ibaye balu no bi shejila ani avion era wodela Côte d'Ivoire kan compagnie koni ya jira ka foko obina jetemena ke folo avion koni ko otna teka boli aboli chogola kama kadu le chogomna wodela obina ako nyenyinika ako fin o fana ko fe Niger koni ka fe no anfila wati minna ko koni amushwara koni ako wulika jona fembe talendo jamana nyema fe wa ajirala ka foko alhamdulillah siran koni ko oteble ya ko kataka laje kuna foni jonjon mabo folo nyema baw yoro no Niger yere gouvernement ka communiquer ke ka wala sa ka foina ko nimma haka torala nimma haka banana oba nimma haka minana amake folo me ansigilembe ko okuna foni kono na serama groupe Lumière la yanala sunama ambo okuna foni ko faryon ka da awma nambore ambita inafo CEDEAO jamana ka CEDEAO jamana ka plito o CEDEAO jamana ko ni watina jamana ta ani saba jamana ta ani fla o de CEDEAO jamana nuyi ko o manyoye ke kunu mercredi tubabukalo tile muga ani shegi sam bafla muga ani woro janvier kalo ukoni kunafoni dobo ga binga jira ka foko lagine ale ka inafo nyema kura o sigile no ye Mamadi Doumbia ye o kere sabuye
u ye Laginɛ lasegin CEDEAO fɛn bɛɛ lajɛlen la a pɔsisi fana ka bɔ fɛn fɛn na a segira a bɛɛ la wa u y'a jira fana k'a fɔ ko désormais ko Laginɛ ka a kɛra comme i n'a fɔ CEDEAO den min kun bɔra a nana tuguni a na a cogoya la wa u y'a jira fana k'a fɔ ko dɛmɛ fana fɛn fɛn bɛ olu bolo ka ɲɛsin CEDEAO ma ko olu n'a plutôt Guinée ma ko olu n'a kɛ ka ɲɛsin Laginɛ ma nin kɔni kɛra sommet extraordinaire dɔ fɛ min kɛra tout simplement kunu tubabukalo tile 28 i n'a fɔ CEDEAO ka wulikajɔ n'u ka baaraw kɔni o hukumu kɔnɔna na. N'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ fasoba Maliba an bɛ segin ka na yen nɔ n'an nana an bɛ taa haki kɔnɔ haki u ye kunnafoni di kɔni kɛ ka ɲɛsin gɛlɛyaw ma ni kumaw ma min kɛra ka ɲɛsin u ma ko ninnu fana n'Ala sɔnna ma n'i y'a ta k'a lajɛ u y'a jira k'a fɔ ko olu ye wulikajɔ ni kuma minnu kɛ a ko kɔni daminɛna kunun ka na laban bi la kunun ta kun ye conférence de presse ye k'a jira k'a fɔra ko haki ko maanifin minnu bɛ na sa ko bi ye émission kɛ bɔlɔlɔsiraw kan an kun y'a fɔ groupe lumière la yan nɔ an ko maa o maa bɛ yen ko e de sɔnna k'i bɛ wari minɛ page Facebook tigi la ko web TV tigi dɔw k'i ma ɲuman kɛ dɛ sabula page Facebook de b'an fɛ yan a ka ca o bi ten de n'a m'a fɔ n ko web TV foyi tɛ Mali la dɛ mais a man ca wa an yɛrɛ t'u dɔn yɛrɛ hali n'a bɛ an t'u dɔn an bɛ minnu dɔn a ɲɛ bɛ minnu na o ye page Facebook de a bɛ komi i n'a fɔ mɔgɔ min y'i sigi k'a ka fenêtre dɔ ta parce que Facebook b'a ka fenêtre fitinin dɔ de dayɛlɛ k'a di mɔgɔw ma i b'o ta k'i ka baara k'a la diɲɛ bɛ i n'a fɔ mɔgɔ hakɛ dɔ de bɛ yen o de b'i lajɛ o de kama i b'a ye i ka nombre de vues i bɛ taa sɔrɔ maa 70,000 b'i suit mais i bɛ taa sɔrɔ maa hakɛ min b'i lajɛ par jour a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20,000 kan mɔgɔ 10,000 mɔgɔ 2,000 mɔgɔ 1,000 dɔwɛrɛ tɛ o fenêtre dɔ de b'i bolo wa i bɛ taa sɔrɔ pour que i ka se ka i ka maa 70,000 b'i suit i ka se k'a sɔrɔ il faut faire au moins soit des mois ou bien des années o de la n ko ni maa o maa b'i k'e de ye wari minɛ nin na i ma ɲuman kɛ maa o maa fana bɛ yen k'e taara wari di nin na ko kana kɛ VTV ye ko kana reconnu kana ko dɔn n terikɛ e ma ɲuman kɛ sabula Facebook de b'i bolo koyi i t'a dɔn k'i ta tɛ fo i ka fɛn dɔ publier min tɛ bɛn Facebook ma a b'a datugu yoyi wa i bɛ taa yɔrɔ ɲini yoyi donc n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana in kɔnɔ haki kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen ko o y'a mɛn ko olu k'u bɛ wari minɛ mɔgɔ la ko nkalon don bi nkalon don sini ma kuma fɔ maa ye u ni maa kuma fɔ wa u tɛna wari minɛ wa sariya tɛ yen min b'a fɔ k'olu ka wari minɛ mɔgɔ la haki mɔgɔ y'o fɔ kunun bi o ɲɔgɔnye fana o dɔ kun bɛ yen n'o ye VTV tigiw dɔ ye ka taa fara an ka appel Mali o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi a bɛ fɔ min ma ko l'association des professionnels de la presse en ligne olu fana kun bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɔgɔnyew kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko hakilinaw bɛna sigi sen kan min bɛ se k'a to document min taara ka taa bila gouvernement ka i n'a fɔ table sanfɛ ko gouvernement k'a miiri o la document yɛrɛ mun de b'a la a fɔra de ko maa o maa bɛ yen k'e page Facebook de b'e bolo ou bien k'i ye créateur de contenu ye ou bien k'i ye influenceur ye ko document in kɔnɔ ni maa 3,000 jate n'a fɔ a ma ko 15,000 personnes n'o b'i suit ko o maa 3,000 in k'o bɛ jate komi n'a fɔ jamakulu o de la n'i ye kuma dɔ fɔ kuma min bɛ taa tiɲɛni sira fɛ n'i ye kuma fɔ kuma min tɛ tiɲɛ ye n'i ye kuma fɔ kuma min bɛ se ka na ni gɛlɛya ye jamana ma ou bien ka na problème don jamana ka stabilité la ko ɲangili bere min bɛ da Mali kunnafoni dilaw kun k'o bɛ da i kun o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi a dɔnnen tɛ sariya mana min fɔ k'o kan ka kɛ kunnafoni dilala min ye tiɲɛni kɛ ou bien min ye kuma jugu fɔ ou bien min ye sɛbɛnni jugu kɛ o ɲininkali kelen i n'a fɔ a kaso la don fo ka taa fara wari ko kan o bɛ k'i la o de fɔra a tɛ maa kɛ journaliste ye a tɛ maa bɔ journaliste a la wa a kuma in hakili ɲɛmɔgɔ kuma kɔnɔna na ani foyi tɛ taa ɲɔgɔn ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ ka sariya sigi dɔrɔn ka maaw bila sariya kɔnɔ walasa maa si kana sariya sɔsɔ kuma de filɛ nin n'i y'a ta k'a lajɛ u y'a jira k'a fɔ ko olu ni i n'a fɔ appel Mali mɔgɔw ninnu ka ɲɔgɔn ye ka taa fara page Facebook tigi dɔ kan ko nin ko in kɔni ko a b'a to ko hakilisigi kɔni k'o bɛna mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka bi kunnafoniw na an bɛ taa précisément a bɛ fɔ fɛn ma ko CAF o tɛ balontan sira ye wa Confédération africaine de football olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Sénégalikaw fɛ yen nɔ ka ɲingali a bɛ fɔ min ma ko ɲangali bere a tɛ fɔ ten de bamanankan na komi a tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ ko k'a ta k'a fara Sénégal kun a n'a a ka jamanadenw don parce que a ka entraîneur b'a la o fana kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ko Sénégal kɔni ko u ye ko min kɛ final dɔn ka entraîneur y'a ka maaw wele k'u ka bɔ e ko ko kunnafoni min bɔra ka bin kunun a jirala k'a fɔ tubabukalo tile 28 san 2026 janvier kalo k'a jira k'a fɔ ko Sénégal précisément u ka entraîneur n'o y'u ka kalan fa ye ko a tɛna match 5 kɔni assisté tuguni fo match 5 in ka i n'a fɔ Sénégal bɛna balontan 5 ɲɔgɔnna kɛ
a kɛra Coupe d'Afrique a kɛra fɛn wɛrɛ ye wo ko internet na Allah o fana kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ko i n'a fɔ ba mugan i n'a fɔ dollar wari la dollar américain la précisément ka a kan ka o sara o bi bɛn CFA ma damina aw de b'o la u t'o calculer sa o fana kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ko Sénégal ka fédération i n'a fɔ fédération sénégalaise de football u y'a jira k'a fɔ ko o fana o bi 60,000 i n'a fɔ 60,000 o tɛ 300 000 sa wa dollar fana wari la Amérique wari la ko o kan k'o fana sara o fana kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko frais supplémentaire dɔ fana bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko sanction supplémentaire o fana ye 300 000 ye n'o ye ba 300 000 cɛw ninnu dɔw kuma dɔw la o fɔli ka galama bamanankan na koyi aw bɛ yafa ma an ye kɔrɔbɔrɔ bamanankan fɔ la aw di cɛw donc ne ta k'a lajɛ a jirala k'a fɔ ko Sénégal kɔni ko nin wulikajɔ nin baara ninnu kɔfɛ ko u ka kopu butu bolo koyi kopu kɔni ma minɛ sabula mɔgɔw kun hakili kun bɔ o la u kun bɛ siran u ɲɛ Maroc yɛrɛ kun ye fɛn dɔ fɔ ko ka kɛ olu ye nin ko in na ko k'a fɔ ko o tɛ taa ba la n'an bɔra yen an bɛ taa EMOA jamanaw kan jamana 8 minnu bɛ franc CFA kɔni ka o dun u ka jamanaw kan Mali o kɔni b'o jamanaw kɔnɔ e ko san 4 kɔfɛ i n'a fɔ 2022 ka taa bila bi bina 2026 san 4 kɔfɛ EMOA kɔni y'u ka décision dɔ bɔ ka bin ka jira k'a fɔ ko Mali jamana ka a jo bɛ EMOA la laɲini dɔ min kɛra an ka jamana fɛ ka jira k'a fɔ ko EMOA ko binna olu ka k'olu sanctionné fɛn caman na énergie ko b'a la wari ko b'a la ani fɛn wɛrɛ hali an ka wariw yɛrɛ u y'a bɛɛ datugu i m'a ye gɛlɛya b'an bɛɛ kan yan maa mana bɔ bi bi na a b'a fɔ ko tiɲɛ la ko gɛlɛya bɛ yen nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra Mali la koyi wa i n'a fɔ ko u ka kuru n'aw ye u ka i n'a fɔ justice kɔni min bɛ yen a y'a jira k'a fɔ ko chef d'état ka conférence min kɛra k'an sanctionné k'u jo t'a la bi jo t'a la sini wa u y'u condamné koyi condamnation in wari de don wa papier ko de don wa fɛn wɛrɛ jumɛn don yala u n'an ka wariw bɛɛ segin an ma wa yala o fana kɔfɛ a bɛ fɔ min ma ko wari minnu gelé la ko bɛna bɛɛ ɲɛnabɔ wa o fana kɔfɛ est-ce que on a dommage d'intérêt sara Mali ye wa ala k'o kɛ donc o laɲini kɔni de bɛna kɛ sisan an ka faso ba Mali ba fɛ min bɛ se ka to bi bila u ka hakɛ kɔnɔ n'an bɔra yen kunnafoni halisa ka a da tila k'a fɔ ko groupe Lumière an bɛ wulikajɔ ni baaraw la an ye koro jateminɛ Mali in kɔnɔ yan maa o maa n'a cɛsirilen don taaɲɛ ka d'a ye a tɛ dɛmɛ dɛ kalo kan fɔla maa nɛnina maa burujala maa min bɛ sɔn ka mɔgɔw nɛni maa wɛrɛ kama maa min bɛ sɔn k'a ka baara bɛ bila ka baara ɲɛsin maaw nɛni ma ou bien maa min ka baara de ye ka kumaw dɔ fɔ kuma min tɛ taa l'éthique et la déontologie fan fɛ o de bɛ dɛmɛ an ka jamana in kɔnɔ an kɔni b'a fɔ panparan wa an b'a fɔ piyan nka u b'an dɛmɛ a y'an dɛmɛ an ta ye cɛsiri ye dɛ wala an tɛ taa don maa si ka nɛni ni maa si ka burujali la ou bien k'an bɛ mɔgɔ dɛmɛ kama an bɛ taa maa wɛrɛ nɛni o kama o tɛ kɛ koyi donc n'aw b'an dɛmɛ a y'an dɛmɛ n'aw ta dɛmɛ yɛrɛ to an bɛ développer wala an bɛ taa ɲɛ wallahi billahi an bɛ taa ɲɛ parce que an b'a dɔn an bɛ min na su ni tile donc n'ala sɔnna ma fana an b'a avancer donc ne même bɛ fɛ k'an dɛmɛ an dɛmɛ n'i yɛrɛ t'a fɛ k'an dɛmɛ i kana an dɛmɛ sabula an tɛna don maa si ni na maa si kama donc nin de kun ye kunnafoni ye minnu groupe Lumière ka rédaction fara ɲɔgɔn kan k'o di Amadu Sala Ture ma n'a ɲɛna o ye groupe Lumière ka baara ye n'a ma ɲɛ sa o ye Amadu Sala Ture kelen ka ko ye sabula bamanankan kɔrɔbɔrɔkan don a y'o faamu ten donc Dedo Sangare ale tɛ kamara la Mamadu S Traoré n'u b'a wele ko MST ale sigilen bɛ studio kɔnɔna na Amadu Sala Ture sera ka mun lase aw ma o ye nin a ye caméra sɔnna machine wasi. Salam alaikum, c'est moi Princesse Seyda Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako cɛ ani muso denmisɛn groupe Lumière TV aw de y'a da ye a ɲɛmɔgɔba o ye tonton Amadu Sala Ture. Maliden yo an ka bɛn kelen ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an faso Mali bɔ nɔgɔ la. Kɔrɔya ye hakili ye kɔrɔya man ka kɛ jawili ye kɔrɔya mana kɛ jawili ye denmisɛnnin hakili ma ne b'o laji. An jigi b'an fa minnu kan ni olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw siran anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malien Lumière TV maaw kun kan bɔra tuguni ala
n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko duman jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko. balimakɛw n balimamuso électronique de jɔyɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. Hatɛ Fune Dumasi Chez Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle, guitare, lampadaire, chaise, micro, piano b'o la, batterie, ampli, microphone fo ka taa se lumière ma. Maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamutu Traoré ka yɔrɔ la. N'i ye ɲɔgɔmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ. O ye cɛ ye Fune Dumasi o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique. Hatɛ. Aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma. Malien Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko duman jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a da ye. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanu b'alu nka o tɛ kɛ aw jugu sago ye abada.